Jakite ka wakati sera monani Dauda Jara Raoul Sanaka Chedo Bekanga na Jessica. Pati ne de la Gabon in Kenegelenga, wo Benika de Benku in the Benamago, President Kasoke. Nani Barkatila, ni Bama ni Sudula. Inika de Benimetu Kamangoreti Sekapens, ni Barkatila Ebeto Kabore, Bulanama de Bedaroso, President Kasoke Nemaso, Dani de Paris Nemaro, Daroso. Ni barkate maminaika demente pense pamagoya peleje lasana travre ka bunya barka daiye samuga ni kono to bugula be mani ni mabugo minka dinyo ode beke katilite mani mardo be ko damne amutla ka fara goyala ame no gomolo ni ala so ala ka preganzuro atanye president ni joro ni la joro kana ni ngali barka de tila Fole magira gambi fo jikoroni Jimmy nubi wole Jimmy ni furmuso nyere muso bay jagite Mata nuni mandi danga dendrone Mamadou Fofana Sino pati magoi faini ngei mogeni ko kadi tulula dia mama ta fe kala metro meta bojila Kakanu barka dawe le défenseur de pro le général maréchal les chefs d'état-major ministre de la défense, le haut commandement militaire de Dikone de Boulabou. Ni Dengani, Madame Aydra, ni Dengani et Kasrana Kamado Tababon. Ambe Kumambo Sali. Parti politique Mali la Minga Mougamene Mono. O Famamana Mali Bonominga Mougamene Mono. Donne Dabarani Mekere Saoula. Fantam Digi Desebagato, Digi Mali président, Fantam va président Banedo. Le maréchal général Bouboula. Na mandi biga radio wala jago ya te bati traure ne mama si jago e kana me harna dana ma kere ma me mo president fau ke kelenye deun ke kelenye yuma do diko to me kala ba ku to me linga ka mubili ka kala wuli ko fu ka mubili la wuli jama ne ko ngo jina to me jama ina amenene diko fu ka muso koroba fu du kono du muso bolo ka fu muso to be fu ne ya diera na tungo era te chaya ko wini ne tutala Mohamed diko ka foli be zena ka foli be ayanga na ufa ne ni teni ne ni me panga mala samba ron besa na be president ka jama funti fon dina dona jamala Diko era kasira. Ako mawardi mama, masanundi mama, juma utume, engineer yondro diko kasawo. Ako bula nere ko itara kanda ngeteo ala dilu. Ikana doro yela ete ala dilu. Mau ba dlan ka chine ni ala ni dlan ma ti fe ko chine. Ekera baji jabali de mau ni mila katla kata ka toto. Ko yeni de president ko kanga kira ka diliba ngo awat tamani de la dikete de tamani doria engara di boga dili mage ogoronya mage dambe tige wo mama dumana ni de ani fadu fatmata guru de bugula bane nandela Lema dari bangi warka, madel marsi ini ne bobara madel dan sih tu amaga biru, madel pergi politik biru, ube dan akasu, ko ben ni puru ngadi kutu, ngai dore ko amba were segi, diku ko injewa, ambala fangka, ojan si jena na aja, atu mama mai nyela puna madia ini, atu mama. Jumaron kumedang boroba aku bula tara ka bulu dane ta do meninge ntara tuba bele bora ka kumbe nge thai fa tai ba te ala dilu anga ni sebeni mine ka para oya ye sebeni tu digo ka ko be ala de bulu ibe kuala ibe tra ka be be bora
afora digo ma ko jihadisi do afora ma ya ko bolisona do afora ma ko jambandi do bende fora akai somali mi esangolo indaka dugolo indaya to wuro bikabe tugo di minu ye ni yunga useke na uyaku ibe fami kai bi se fami ngoro me ti se fami ngoro ti se bota mama ni di bota baba seriba mai ga etanai akana se enfonya ka général maréchal le haut commandement militaire ministre de la défense l'homme secret de Diko Mbako akatanai ni tumbe kalaba magasa nunu tumbe musokoroba do kasira de ko foka na re kama do Diko la Diko vitri yele akoni makuma fe mesa akuma na ka sur la ka vitri yele ala ka Diko ma ka Diko jina ka Diko ko yeni de tutala tatala dani de pari awni che ni ya me Diko ma fara fly Europe ni ko ka awdidu dani de pari dani bilibili ba barka be mami dabarala dani de pari el haji bilibili ba turama sunjata samuri ne o bedam kaka presidenti buanga presidenti nasi asagwa panabe yes tika bolibea Mamadou Lessa tika bolibea lumbe Diko mara bagadani mati silas ama malo tura Diko ama malo bazama na minya la mana na beleya la mata sa couleur do ama dumuni couleur do ama muganda mama jimi abara namba ko do e wole ka bo France ko bula ni tunde Diko ko samba do la para ngo bula ta ala de du anga mini jini na daga jibana we mau ye jike daga mina preza ore do perede la ni barkatila malila tine ka gele ni la haratike malatike ni bama bamuna nini faso kono baso kono ubita ki fraka amadam neo we mama nana ngata Diko be ngod ma Diko kele ne be aude bubula bana ka dai ya ulawa ay kumani do ko ya bidin vendredi kuna sinin suka president ko bubula yire ma bae barka bi yire dal ni kumana do ko bubula ko ta o te kan sala to di mama ngo nyam ne dal mani sota su ay jamana kalpani mo nani na nauya kalfula foi tawso Sherif Usman Manana Haidara Bangoni Basandeni Ba Manani Di Mahmoudou Diko Buye Wali Duke Di Sekna Kalandung Kaputiki Ba Sekamala Mima Soka Fadin Tudu Mima Soka Dima Poti Babu Ye Odeni Wi Ane Karamola Sanakane Wali Du Sibu Oh Nini Jamani Mwanani Sonado Atobe Teo Oyanga tadi ko yini ne tutala tatala asimi tanai Mamadou Fadiga ko kika tanai Mamadou Fofana ni ba Fofana kika tanai ladi keta ko katanai kana mashilame kika na danga din silame tanai kika kana mashilame Sangolo la mawe ya uyando barangal kono kando tasma kono kambul butu kanjeni kambung sisa mianga kenale ladi keta mianga urega banana no mianga kenale liko kera kamera na makuma aku yente mau yente demande ba beke ambe kanga minamu sama anta iramala makoro malula ale ko ko ati arme kama deli atlala kana kale tu filanga ya fama ngeta no panga membe e mi ndanga ya ini bua nanga mampu jenge be ba waya keta nanga meta mugude nana bimite sira hari jinani asimina ka mugu ai tanai kanda be do fola dani shoga la be hasidi nyengudu utaka kanya wolodi awa benye shoga tanai abete me 6h20 on va dala kata bararo abe jigi 21h malu la 21 ute baragela be o we mi fola Musa kamide politiki kono no Musa restaurateur me ana we ben chama go do mo no mo fo
hasidia ni yebuya dilu hasibini sokar ay tanai ko tatu ko kai ay tanai akana sira ay tanai mara champote hasibini ka chedo me katibefu mana kan fola be kala war ko ni fon wadde me kan asa denimo me sala umuso tiam kalaworo sangele sanfla ubetoke umuso ta don te dendia no te badia no ni fema ko lu jamana halagile lo ma ba ko me jamana halagi ba halagi ame halagi dinga de kono ala de kisira ona lo ame kan ni la kili doni tuna jamana de bolo nyumanga ma kilenga mo million ni euro ni ene aba che hera bo jamana la o jamana ho halagile ni e man to ma ai ke guya ke ka be ka do yerde la bu ke ko ma bu Canada yerde mane adi ma faraiga igatla ka yo mo ka yo faraiga airpem faraiga itike mali prita ambi ni ya ni ambi yerde ka do adi ma faraiga ga airpem ni ya ko ambi tike mali prita e min da di ko na ka mo ka ya e min da ensen mo ka ya e min da ga ma ni na ya e min da ko kara mo ka ni na fe me bor ye go wati do na ni ko fe ulu ya ke aw ma e na lo ma de de na me tu ko i kana da war mo ma milliard mo ni milliard tundo e sumaila sisi tu me ka de mi tire o do warte bu wa bulu ngam ko tira bo ai war mo ri era second de mo me kapiten di muribu siba ka kuma manca ye mama kuma chama na kiseta ka jaba ku chama me mali kudu bali ube ambu do kaba ko zunya bina dangile ube antene ga tu ma min ke ka sa ulo la min ke tasmani jana ba ma ni mama ko ibambo ko no kana sege ko no ande de sa ko na la ji ke antene ga tu ma ba no ko la ya nye le ji la sisa aya nye le asidi de la au nye be tu ko au Canada yerde mane tade mani airpem farai ga ai tike mali peri dai ante na lo mai corona pema tre du ya kuma biya kaungi o ma de ye nene pana be sega ka etike mali peri dai ni ala so ma fala ni na o ma ala ba ere so so e min ga wa me ni no ko kabiri na le ko foi te ni na mo e ko karamo asini na le mianga ke ga ni na mo architecture na kadang barakala ayah kan bab dengan apa? Apa sih nak konsep ministry lah? Ambil barakala dengan mama, akai terani. Presiden itu kulu kan ambil kai dia, anak terani mana ulisau. Ambil jauh ke sini dia. Anak kan barakala sini dia, anak kan mau bela dia. Wallah. Iya dia ayah kenal rumah ayah tak buta. Nala tak tiba apa menang berenai. Ayah tak buta. Asabe pera de la tara do seksona iye sanduli ye dunara minu sala sumaila no be amundo karamo ko bari no kama karamo ko wakar no ani metre de man no rubala kabri ani mamadu hawa kasama no rubala kabri iye de ke fu bisi sa sera ko mi jama bulo ke be do ala to korwa do ko na be iye de la be kam bulu de koro bi puru bu gana avanso anta ba kana ta de iye de la de do ala Menaya kawan soal ini untuk partikular IS maru ISR a kongre di silasma abe garadiso na dangili nutu horo dami horo duguti kangere ti amade za ka kuma rini ne ave mo ma fani babi so be ga ke halala de wi ifani ba ni ge ere sera mita ube ya mo du si be la aka kuma kama yele maki sanguru abe ko so na ko ya ma yele na le kuma ba nye wa ila de ba ko to nye te ko bo ni ma ma abe kuma la ba nye ku ji la ba ji kana kalo kana pe bo ati kaloma bubu ka mo ke ni be ba fu bubu ka bandere wo ka bandere wo bibu ka ni be ga ka tla ka bisru male bibu ma ka tla ka mo blo we bibu ni o re la nye ai continue au segena si za ra bibu te do te bola ai continue ni le be barka do ona ai continue ni na ai continue lo bola jamana ina pe kan mais min faut so gale so go daga gele na fa be daga gele
sogo be keme woro la iye so la iko fonaji ko do wara sima na wo sima be du nya ko bi nya ko tin sima be du ge wa ne te so do kazo ge ta do sima na pase se dai a ne sima digino o be kondo la na ka di sima ngana ge mali ko no ya ne ko foi tu la nye wo ya tere a pase ne ka do da duni ama ko bo de la malo no so tiga haramade mi fantani fama beka kamina ama ko bo de la edi ga bobe ga sa ete sima di be so do ai ko ni tara pi do lo ko me pare fu gale ko de ka pi do so ni lo do che se te ma mi e ka ko so le do yo bandau na ka mo me na ka ne ala de yele ni na me so yele ka ko itu ko hasimi ka tanai hera ba nge ka tanai katika kulita bebora katika buki kulita mingira mala kulita bebora katika buki kelen pedro ne ma we ya tete ta sina bebora musa traore kati jomare muri buki ta kati buata kati bandau ta kati kati lo jo ani kati ka we hani president wara na ma nyama buli ka we wara na fanga be mama kulita ko fo anga be mama mane to trompe tumwe na mi fo kana trompe tina denmo be ayuta denmo be ne ayuta minu ta utrai ne dale mura wori bo sidibe capitaine di makangeli wallahi nya foro na ka fakaku ngo wallahi ni wori bo sidibe dala simo ni jamana mai na mala kana yara men kada ala pasimba mba aka warte mona maji ado zure tume ganga jidi mo manye ngane gini hare tume man waso man memba morgo parce que c'est un dingi mai président ala de baji mabe kuma do ko min bala ti go yala ni muri bo siri bebe cheke bara be umar mariko pa ta ko umar be se baka to ko umar mariko ay luti beke umar mariko amba fo ka wala ni man do ka sadi bebe e zo me sadi ko no e a me go zo me sadi ko no me pagala mo ko ma ne ngate no maudo mani kulubali amdala ka ka dangini mali mi ma jamana tai atumbe jamana mobili do ka taxi ka ta pa ka do mo ko be dimo do bale no nyamina dangele zuta ke jamana hami bala na be kuma baba da siga da bulu anyi siga da bulu pasti jamana hami dani bara ma pa bulu da tanga ma presa nuwa to anda le mina ame continue litila dani de pari bili Dani de pre al haji dani de Paris anga présidence bin Nasira Sam il faut qu'il voit les moments Jess il va fouiller Ras balaira monami il va fouiller Ras Jal il va fouiller ni beli go de mabaka ante ina gandi malien Sidibé il va fouiller Kati 24 oko fouiller bara fouiller Kati 24 awi tuguri kelema jizo bolone aw bana kelem lagi ani kati anterge mi wole kamena ganje nge kati kuna foni ako funi be ay tana e no tiye be labo ne ni ngo ke president de ni na ni ngo far zungoni kalo mande bolo ala kam molo jamana ngona yo foya ngo me ni tiye bana ba molo minu bango ala ku maro kakla ku laba bekai ambe ya mwanye na la ko biya be tu digo be badalagu abe asina digo be yorosu digo gele no ne do ge mo na ne be kalo ala kam o kame ya ne mama tu gura ala ya be mama tu har guru te ge ne da bi na kara be pati kana sika do ala ante no heyo ikawar di do mani no maro atoni into ko na liu amaro friendly aya bigoro ay ta jibuno baknes warta wolo amba ira ko malien ki bunara so ismail sabanya mi fo kala bangoro ndaga wuli tiri vie siwe ga boli be kan dembro ko musa kamiti nga pasel kala ture
Ngala kareni mandi mamutu info kiwala mamutu trawe sakata nasin ako fuli kumba dabo wa fuli reza asimi ko polisu be kanga bo minu re kala abeka signali merme akana siga gore sempre na re kala la ku beta ko ne kuti le général maréchal de Diko ko ne kuti aku beta uye baba mala beske ma to di comment on a benyani to di comment on fofana on digi ke ma on digi be ala de kamwe o ta fantamana to ba fo jamana mi manyenta to wala mani mi ko lo jamana be halali o jamana te tanye mbende tiene fu mari kono ya ita ba to ga bo sam sama be ako ka be convocation di manga kitu ame masi fu apare mandala ana furuzo hawi ame doro ku yara bi ala kala ta bisepen manya me bana ku ba be ka bisepen ne ngona ya me na wa nyera me na o magala bisepen na wa nyera me Umar ye fen beke jamana ye ka dimsiru na to ye ka radio ta sisa ko be ndola adante kana so man ampere du wasulu jibril jaro negus ante jenolo ante besita me amba ira ta ko ma be Umar ke ko pise pam ke ma ta pepru de tabo uye boro warka boro Umar mari ko iba pise pam ka ko bi akwai beto fantan ko ka emsem o de me o de aka ma o ya anu ye kele ge emsem ko na ni ni wo wo si wo men je mandi fo beba tido amadu dokter amadu mega ka fo ka wale ma be sente ko uka ni gana de la gamu gande ma o ya bonde tara bomba ni na e ba ka no ne re ba ka anyu la yu ta la yo da di bukan sa pa ma na warte do député maire conseiller directeur na be bi ma fa ma ne ga ware ha ate do wala ka bo ke ka do no la yu ka o te wuri ala kaini me na ni di mai sa bo bi bolo ni da bara ko o te dani le pari dani bele ba ay thana au ka ma shi na me ante mala me tu mar na karu gan ni anga papa kata la antai ko so bulu menu tu nga ta presa ru be antara hari presa pura na me la la madi ko do ante mali fantang jap apa da pangasa mo kana i done nyabaro bula anti garila pasi ye ni fokunu be saya sanai billahi ta'ala ne ko ni antu be do ko kamdi ma akai kamdi de bulu te foi pai kamdi umine ku bolo te foi pai ku ka umine ku bolo me soya jige Bubakar jige ko roke ba tifu buka ko fuli be alu jige ko fuli be ko roke baisa jige ni be tu manga du no ko fuli be tifu idoni sa do Segina golfa ika fuli be dimasi ale ba radio da ele be kala ika fuli be dawda golfa petroli ika fuli be dawda ba go ma yo kamera la ka da mo ga ni dawda golfa ka ni meni kanu irane la ne ba di ma yani ga ke ne fa ya ke alhamdulillah preza bula e panda me bula de panda ni ai ne panda ni kule me ne te panda ni mo fonda chamaya bebe ne fa la ga ani miliare en fa do ci ko war ma ke be ku na mo ni ko abe bono ro mi zumba ro ni ga pala ni blanc era la si sapatin adando fama mi ga la bula na no vere so ni e bo wa ma me ta ke me sa sa te pone ma bada jamana in bono ya bula anti gerilla antu dale lila janya me ki ni mine anya me ki anda fa me sa sa ambe ala ta ko e zambe ala ta ko no o doma bo sima na sibu ar doma bala ya e mele dire ko mele ke wala le ne te ku nge sima wo ba ke milio e ka futa ne kam mo go be mi na we dai ne le malo sukaro min betum
n'a ti se ka taa balo ko fantanya ni fɛn t'o la ni m'o don i bɛ sa anw mɔgɔw b'o de la an den k'ale polisiw jakite n'a ka maaw aw kana perese ala ta bɛ na i ko ye duwawu k'aw ye a bɛ kɛ fana Hasimi ta bɛ maaw ka kasi ne ti se ka nin faamu sekama la i ma lɔ bɔ cɛnin sigilen ye wa duruki bilenman tun b'a la bazɛn u y'a bɔ tele la ne ma taa o min kɛra kɛ ye n'i y'a min tɔgɔ da la 43e hari k'a dan nin ma an bɛ kɛ Asimi fɛ hari k'a dan nin ma an bɛ kɛ Asimi fɛ walahi a tɛ te sa hari a ma toli fɔlɔ ka to ka mobili kɔrɔ min a la jamana ye mobili min d'a ma morikɛla so tɛ a tɛ te bolo foyi t'a bolo so min dira a ma buwa i bɛ k'a ye o de minɛ a la mobili fila ka d'a ma ka to minɛ a la hari a ka sɛzi n'u tɔgɔ ninnu de y'a fɔ ko sɛzi tɛ taa ni tabali ko ka taa n'a fɛ olu t'o la pafu ka taa Musa Tarawele fɛ yen Mariam ko k'a t'a di u y'i si bila ka taa mobili kɔrɔ o kɔrɔ o ye ɲumanya ye yan o de la bandaw bɔra da fitinin fɛ o e kɔnɔ ko ala bɛ ko bɛɛ kɔnɔ lahara a bɛ dɔw tigɛ yan lobo a tɛ kɛ so 20,000 ɲɔgɔn de jɔ Mali bɛɛ ka pont jɔ ka sira jɔ ka hinɛ fantanw na ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la chrétiens ka yɔrɔ minɛna a tɛ de y'a minɛ Libanɛ la ka di chrétiens ka dikiri bɔnsɛ kɛ ka taa samaya ko muso minnu bɛ sɛnɛ kɛ n'u bɛ maraîchage kɛ k'u ka taa ka dikiri bɔnsɛ k'a d'a ma nɛgɛtigɛla n terikɛ nɛgɛtigɛla minnu bɛ kuluju la a tɛ de dikiri bɔnsɛ kɛ ko ni tɛ o kana n'a minɛ o la o kɔ de bɛ kɛ tan o kɔ de bɛ kɛ tan mobili jalan Mamadu Fofana mobili jalan ni lobo k'a bɛ mobili 100 fɛ bi a bɛ d'a ma parce que a m'a ci ne delila ka fɔ ATT a ka salon kɔnɔ n ko ni lobo tun tɛ u b'i faga pana in kɔnɔ a ko han n ko awɔ lobo ka ɲuman de y'i kisi ala bɛ ko dɔ to fɛn dɔ kama lobo ɲɔgɔn président Musa ma na yan walahi taalahi ɲumanya la a ma na k'a kɛ fantanw ye k'a kɛ dɛsɛbagatɔw ye hali wotoro bolilaw so dir'u ma ATT dugu la Boyan jansan ni inshallah azibuna ni men dusukuna ala de b'a dɔn ne bolo bɛ ala bolo ni maa ma ko i bɛ maga ne la i bɛ to a la aw ka duwawu k'a bɛ cogo di ne ko e bolo bɛ ala bolo an bolo tun bɛ setan ne bolo mɛ an ye kɛlɛ di a ye kɔnna i kɛnɛ kan donc o b'a yira k'anw de bolo bɛ ala bolo maa tɛ se k'ala nɛgɛ o ayi n bɛ mɔgɔw nɛgɛ mɛ k'ala nɛgɛ yan non non tɛ se k'ala nɛgɛ o f'a bɛ kasi a bɛ to kuma la dɔrɔn a ɲɛji bɔ ayi bon n bɛ kasi de la o ye ka nin kasi ma an tɛ taa nin na o ne ma deli ka nin zana fɛ yen Dani de Paris n ko tɔnkɔnɔ taara tɔnkɔnɔ caman san ka na k'a bila sansara kɔnɔ Farzu a bɛ kelen kan tigɛ a b'o fili a bɛ kelen kan tigɛ a b'o fili tɔnkɔnɔdennin n'a tɔnkɔnɔba jɔlen a ko mama ko han k'e ɲɛ tɛ cɛ ɲɛ da la a bɛ kasi la dɛ a bɛ kan ka hinɛ a ma ba ko yanni ka ɲɛ lajɛ bolo lajɛ o bɛ kan ka min d'a ma Buwata tun y'o ye a bɛ kasi mɛ min bɛ da la an b'a dɔn lotanso datuguna yan kalo kelen maa min sara ne yɛrɛ terikɛ dagawuli teri dɔw banna wagati ka taa ka kiriki don ba ninnu ka yɔrɔ la rayida ka wuli malijɛ k'a kan sɔgɔma u sinɔgɔra k'u bɛ n'u ka baara ka taa bɛɛ kari ka taa ka suguw yɔrɔ bɛɛ ci ko Faransi sommet France k'a kɛra cogo di bi ka nin bɛɛ kɛ fantanw na ni fantan kɛra lotanso la o b'a ɲɛ da lajɛ ne ye fantan i bɛ sa barangali kɔnɔ o wagati kelen na wariw bɛ kan ka ɲagami a bɛ kan ka dun i m'a wele kan ka fɔ ko élection kan ka taa an ka taa u ye wari min suɲɛ o b'a fɔ ka o de kɛ k'an san tugun pour que an tɛ taa san dɛ an bɛ taa de ni ko jɛra pasi hali n'o man di parrainant ma o ye hali n'o man di parrainant ma o ye n terikɛ de ye PPR ye dɛ camarade de lutte n b'a fɛ n teriba don mɛ n bɛ tiɲɛ fɔ an ka taa an bɛ taa tugun fɛn de bɛ yen yan jamana bɛ yen yan n'i ko k'i bɛ taa ninnu tɔgɔ ninnu ka dugu la bi i tɛ se hali u tɛ se ka sɛnɛ kɛ pour i ka bɔ f'i ka pantalon sen da tigɛ ou k'i dasi bila i muso ka fɛn finman don ɔ jamana min b'o halaki kɔnɔ ma a bɛ élection kuma b'o la wa u ye wari min suɲɛ dɛ o b'a fɛ ka n'an mara o de la o de la u bɛ perese kan ɔ Sɔkɛli fana ko ka organiser kɛ pour que élection ministre de l'intérieur fana b'a fɔ non ko tɛ kɛ o tuma ale ta ye mun y'a la sisan ne b'a k'i ɲininka
ni ko ka bise ay to ru ko bise e ta ya la mo ni sisa anga de ma ke ka ke organiser de bise ni militaire ya ga wallahi ku de ta wara ba passe ma o be ku teso ay to organiser ku to kan ko ka bise c'est un nombre de décisions ay to ka ke le te prend fou il fa ko ina no to ya ko ma do marché de bu ro ana ta e ne ne se do ko ba ke ba ko ka ke e ba ko mo ni ma se ko fou il fa mo chef de gouvernement ka ine ka ma premier ministre la ma na ko iku ni ma ko ro su ba te sugen ko ba ke au ta bla ka ke be ma ka organiser ke na bu ka ma ngo election na ba jo ko no ko ministère ba me no ko be za tabu sire nu ni ade ma sire ni RPM ni priti para ta po ko lu ba no e ati se ka ke tante so e ati se ka ke mo wa au ta fo no dugu tigi goro de dugu nyele o de do dugu tigi goro ate dugu nyele o ba da be ka tin so ka de wala emza mo ba tin ya fo we aya ke daba ya ala ka panga che sita o bla o ke sera ala to dia o la anye ala me amon me mianga ke tanai asimi tanai kana machina me ina ni sita anye mi e kile president anye mi ya o ya pa amabane para mama tanai do ka bo priula do ka bo maloni pa na nyama tile plan na ko benake wala sino malien be ka posi du so koleno barama du so koleno muso ere utalo ere be minge to ambe be ko ka be do kira mantu ya ibe tamia alfa ya vendredi ni ko do en ko fora do la ko soga les victimes au reçoit ko dossier de gaël mama e fali ke e be justice ka bolo awa indemnité be di mama fora abe di akakanga duma parce que sala pa do bore la pour démocratie kan par jour dans clos ka mais no ma mais avant que ingafo ma ke bandre mo to me di go be ambe dai jete ko go be dai bandre to be engineer we so aga salon ai ne dro ai tambul ma plan me salon no tête à tête général ni président tête à tête min be ma nya pa min ba ere ma ya fo to ko ne ma be mo ne aga général be te kuma pa ebe to ka ne fori ne nga to ka sigi ko nga mo ne ya ka militaire la défense l'homme secret chef commando militaire de diko nedu général ma mi ya dana kaungi nedu wa dera pale ko na etu ko désormais je suis le général de diko oh mo maresali za la di ke ta no ni pa taw do da ko général galanga do ko ga ke mare o de lamba o le général maréchal dani diko ko ya bala do antala wargo kama Allah pasi aya mu jahannama ko awa walidu fanado kana siga do digu ama foi ni ala bala maminga ama sebeni ne mata sebeni na bolu ma pa kana sigia ama wardi ama duminga be majina ama fuki memba saya mu tasma do kono ka hera ira prezani tume juma be kasisa be kasi wallahi par journal tu me juma kalaba o kasi wallahi jama min bora ka wolidu ko fu ka mobili ntu ala ya sera ko na mobili mo duma diko wana ma ke do na ba ba kale na ko da ne mi jine ne ba ke tu na ni dani aba be tan to la se wo ai sabai ai kana do ni do digo ma boy ni ako malinga bon me mani meke mani ni ala to banga jamana to abe kanga tasuma kono kate kuma wa nalo ke ala era ba ka barakaka nyapa akatamba ka kumbeni kara ya make machi kadigo akabola kana do jamala mo ko bole ka waro porla paka so busenga publiko nere do mulinya kalama orona kata ala
Mamadou Touré pour club des amis Kuntiba, Diko, soutien 2 millions quand elle fait comment Jamal de Boraga pour Dina, Wallahi. Bokake Mami, était Wadouma, était Salondouma, était Nati Douma, était Pembouye, Ulu Kanu, à la neme do Roma, Jamana Kanaka, Jahanabaro, à la veille. Ababo nyesi di Maduna Ono, nye Maudi Mauturiko, nye Maudi Maukerife, nye Maudi Ma, Kakanufo, Dabara, Kanasa, Kamiziridara, Omake Masia, Nabora, Chekamala, Chagana Maua. En 40 Alamza Madianyoro donné au-delà salut que le billet nous d'ici aussi Machama Machamana Chekamala sa Aya Midi Jamana Kabaka Demaya for Putana and France Kamau for Alof Dem Zeno de Nara Darula Ulimbe, don't me Kadalula Uli. Non sera de como avança, mal fará cada, cafará misícono, caquiseti, sunta mobilidade, cada city mineral, beai, mas taradome aí. Boa eu que mami, aí calum chama eu, quando maro com engaja saya marana mina bedi gereniu, mau terasa di bobadal, digo no mesimo, vamos ver falar ya no mesimo. Barki se tu meji na tolo kami aka bili sampai wallahi iba ko shalege o ka ke ko tu tente kanga bete kanga nina kanga abana ka banga dogda o eda dumai danga dende be dogda be ne be ko kiye tripe ka dogda peti kanga woru du ka fakalike anga dogda kelembe ako war ba bulo mo dama ina ne pakisi tu babu koti Mala atike diko ni sogeli no maya tumat ma bafu minun saraya kilitu minun saraya kita eba begi ni nga mama tura wala ya bebi mama tura diko kiba kere o bresan titere kele mariage dobe makonan de la vena de mi ya nini ya la kana presi ibe la kana fonya parce ala ka don mami ka ko be ala koi nu kuma na ka ba mi na muna ta mi au mi te pena au nu au ta mi aba mi na mata ma ka bi ura ba de na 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 ari sini aba dia ma mi na ka dama aba mi ne bi garbu de lu digo te para ore la bui aba mine dia aba mine na mina kana america bi ta kere mangala bumara di bulu masata ke no re tuno ibe ka kuma be bodi ko boni nu chembi sura munka di emba dima minister temple adiga mo ma ika bonu chembi sura digo ko masha o teke ibe tadi pasi de serango o dikule na ko o kubo o nugo bumi tona abetande bu be ninga ene bu de la 8 millions bu de la ni bu ya 100 millions na mana ka kale de mabu ke premier ministre 8 millions au premier ministre million bi wulu la dulu de ta par mois nda kalama ale o di bu ma o ama bu na do nu ya Aku bank mondial la minta 10 millions. Mungkin sisa ko war bulu ya bon. Uye nyore be o be yeti kan guru ni be. Ai mo kola me ko yin kala ma ko. Na mo to disi. Anto kuma ne. Disi ka bara. Mani blala de bato. Atara ko ba ko ron dia ma so ka so ke. Kangele ti ka so ke. Mesendika flan no be ko tiru. Nte tu vene e uyen kan. Mais Jésus dit nous. Ismaël yoro di ko ka funi be. Nya fi ngo den ma te jansa jamana ko na ya. Den ko waduna de woro de ka ga jansa jamana ko. Pere la sama traore ki fu. Mais dans la presse par exemple là. E ba kalama. Iba ngena je gero. Hari mulu garo iba abaka biro mu. Ulu de benaya asese ma
mais juguya ni hasidiya ko parce que balma ngo ya ni parti politique na balma o do si za ba ga ba do ni na ko parce que président ni no barkate manu no de ga ma ga ja bembe ko ramol wo ni diko manja yo wono bembe ko ra perelo et à tes mains, il n'est pas social, à couler nous, à te yéler, à te temps miséricorde, à bécalo, wallahi, à bécalo. À une 45 milliards, au talou, au donna bono de maman. A ni va au calou. En ballon, il est nous. À tes marchés de Minou Marais, en boudon. Marché d'Iram no rue de Warren. Mintumba, j'ai un mouvement de la don avec Jerry. Ni tumba jira kuma ministère de l'agriculture la kolontique ni mi ka fara yera ni ka ya wi ga ben be o de la me kuma o wallahi har ni go sai ka do do ba ke kulubali wi ba ri yu le no ba afrique ka ja ka be ne nyang fu ndo ni ma do anaka kilina do ma respect o ka har sam sama ba ne na de kulungile uno menji mani mati ke kulungile ngono dondo lawe ke kulungile ngono ngau kana avenir ni ay macamani logo be wi logo fa nu ba ni ya du fle ka dia dole te machine te mane ne be ni ga ki na ne bi bwe ga me kona ka mo nyanga ka ki na ko abana matiu ama era ba no be ba hera la unta an juguna be ti ne zo da la an ga kela ku se da ne mana mo era ku be kele ma no be yele de ko ene ko kele ga bua no be bua ta ro e balore na ta ro ne re bi ene kele ga o no be una ko me adunya ka hakilina kele ko be meni ga ka hakilina kele ko passe o ni ne te borge ayi ne to bu sama ke ka fuli be aki banman go passe tu sama ke kanu ma ba de ya masa tumi ba kwanta kulubali bara ba kwanta kulubali ne ka dumuni ga mo ba du ro gara ka ba kana ay jigay bla Brazil ako bulay cha po yang ube panang hindi na ibang tola si Muhammad wallahi kafu kanu barakal kelen ba mana wala kan ya job ye to masang rabni me ale ya ke ambadu nunu me ma mi bulay na la jebe sira jamana ina ya ko tumuti ba fan takrawle kifu ba fan tak basra mutrawle kifu sama lungu marala arni warti bulay tumbe aba di mani nana idi yere ni mana na idi yere abe pomme ter tu aba beta ga di musu bolo ba arin ke ba kala ko ka do be mani ni mami ye maya dige farzu ni tise baba meni ala ige maya ibe ta ndela ka bodi ko hari juma nya pai ngo ala ba minda boli kama be ba do bakoroni ala ba minda boli kama wa bogodro har na sa uba bulota ka jime bara tunga wa bo di koyori wala ne ni ke venga do ma de bala ya ka bara ke ga bo ne ko ita be ga be ala ke e segene ne du ala de di ko bla ya pras vengat nana e miniti mu go ke be wo ke president ne wo ka era bi ba kebe sengba o ma dibo kele be mai ko no unyeme dibo ala ay na bula ma be sa general manager la di ke jamela kele ya dibo era la no ma mala la je ma ko war ga na ko to ka woni kam ba ko la o ja paru mau te kele ni mau kera kele mone be do ba ko ni yoro te kele ni ke walo te kele ba te kele fa te kele dum te kele ai ina tali ka foli be ya turu koro mbalo ka bay baci apa foli ka baya baci yo bebe na me ku fu bu wale ni mando kuma kele yo we ni banga brama be de bulu ko be duli ka brama bufo so ikachi ma ko tiga brama ni ka boro tai ka du so ka malo be ka bo ma ko ta ni ka da ba bari ni ga dala mira kuna bela ko bula blenga dala ne mo ko tila ne be ngati ga diga dum alhamdulillah rabbil alamin amenda ka sumala ato be ala de bulu daniela ko be ke mi be kai tara bandau tang boyo furo ningau furo la kana bla una
ni tunya inga ba ko ba sale te ke pen ko ba se de da tara re la me ala ko inti fo kani makai jonguna magaya naga sarbe di Germany na yene bla mari preda jonguna ko me beta ka kita langsung kita ngojo gaojo ko kanga dai Prasidja ojo jo me preda la Ismail Sangare nous mène une quelle de la voie camarade de lutte le combattant suprême Ismail Samake Kalabangoro die siribi ne mama kanu abebe wala wo shi siriki kuyate ka boli ne ne mama kanu wallahi abebe wala abebe balwa wo shi wakati sera president ni kuma singena ne hande muso de kanga singeyo wakati sera nega karabe jiru tume patim traore bolo ade kona animatrice technicien kurai ni tume kana bla bolo ka domono ka dangili ni domono gera woni kangele dibudo sakata nu ala nu todo akana ina kalan smile disi aka parti ISR mama tire do ni parti kolonu no mo regada no to gorbe nete kaga parti kono re membade masimbago halala do mbado kangeli ti do mbado siten nom mo kanga dam avec radisson fardu ibna te madeni ifu ti wale mano mama ye to ya aka kamale budi kisi ngo me ko ramuru ko ne kaya ngara jola ko ite ko muru ko ko ako bulan ti sibu muru te dro me ni mama ne duwe te badu ti do ngata ni oh fardu babo pene la sala traore ka fuli be anga première dame mali première dame de anga première dame prekanso marangara ha jo sadu traore anande mani madina traore pereje ki ka famille befo awa bubula de tumbe ane tunyaka kutuba elali keita nadiari on est ensemble dans les paris na mage wi kunguri na mage wi kunguri nega fuita ngapa ata ninga hera bibula ala kama ata haketo be ninka salala mama